kalo tile 24 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na aw ka sokɔnɔlaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka dakurunna kunnafoni ale waati selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Ka kɛ ni CEDEAO maaw ka laɲini dɔ ye n'o de ye k'an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye k'ale ka segin ka na fanga la a nɔ la o ma kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale fɛla ko ye k'a sababuya kɛ k'ale bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ale mago bɛ jamana la walasa a bɛ se ka taga a furakɛ yen cogoya min na ani maa minnu minɛna ale tɔgɔ la sa n'u bɛ kati ko ka olu bila k'a sababuya kɛ ko nin ko minnu kɛra ko nin bɛɛ ye ale de nɔ ye ko maa si kana ɲagi ale kama ko wa ko minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna la n'o kɛra fagali ye juwe kalo tile 11 fo ka taa se a tile 12 ma k'a tɛ se ka i jɔ o jalaki kɔrɔ k'a sababuya kɛ ko tɛ ale nɔ ye k'ale y'a ka fanga kɛ fo ka taa se nin wagati ma k'a m'a laɲini don kelen joli ka bɔ a ka fanga kɔnɔna la ko de siratigɛ la sa nin fagali ninnu k'a tɛ i jɔ a kungo kɔrɔ. Maa caman de bɔra jumado ni ka na M5 RFP maaw k'u ka wele ni ka o jaabi ale ɲɛmaa yɛrɛ ye sa n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kelen ka kuma ta a ye jamana kɔnɔdenw ni ka u fo ka tila tuguni ka an ka woromasiri tabaw ni ka olu fana fo u ka baara ɲuman o la n'o ye CNSP maaw ye ka tila k'a fɔ tuguni ko nin baara min ni CNSP maaw y'a kuncɛ k'olu de kun ka baara daminɛlen ye a ye Choguel Kokala Mayiga a kelen ka nin fɔ kuma min na sa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nɛgɛ kaɲa 17 wagati o kɛra u ka denfa o na wagati n'o ye Imam Mahmud Diko ye Mahmud Diko ale donnen a ye foli kɛ maliyɛndenw ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a fɔ tuguni k'a bɛ welewele dabila a Seydi Ousmane Chérifo Madani Haidara ma fo ka taa se ɲɔrɔn Chérifukɛ ma ani kerecɛnw ka ɲɛma n'o ye Zan Zerbo ye ko bɛɛ lajɛlen kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ni ka Mali ka a kuma fɔ sigi ka fɔ o kɔnɔna la ani tuguni k'a b'a ɲini Amadu Kufa n'a ka maaw fɛ k'u ka marifa bila ka na an ka sigi ka fɔ kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tuguni sa Imam Mahmud Diko a y'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka yafa an ka jamana ɲamakɔrɔ ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ka kuma yɛrɛ kuncɛ sa Imam Mahmud Diko k'ale ka baara ko nɔgɔyara k'ale bɛna segin ka taa misiri kɔnɔna la ka taa maaw laseli k'a sababuya kɛ ko de ye ale ka baara ye. An bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ honorable Soumaïla Cissé ale ka denbaya u y'a kibariya sɔrɔ ka sababuya kɛ a ye bataki ci Croix Rouge maaw ma o yɛrɛ fɔra maa minnu fɛ sa o de ye UR2 maaw ye u ye kuma in fɔ juma tile o kɔnɔna la honorable Soumaïla Cissé n'ale ye fanga sinamatɔn ɲɛmaa ye n'ale yɛrɛ tunna a bɛ kalo 5 bɔɲɔgɔn bɔ bi a kibariya sɔrɔlen sa a kɛra kunnawoloba ye maliyɛndenw bolo fo ka taa se a ka parti maaw olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw fɛ yen nɔ u ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye ale tun bɛ u ka finitigilakaw bolo a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi u tun kelen don k'a ɲagisa k'a sababuya kɛ ko a ye yuruguyurugu ta ni ka jamana ko o sɛgɛrɛ u ye a bila ka taa a ka so o fɔra kunnafonidila minnu fɛ sa o de ye RFI maaw ye ani a ka sɔrɔladonba dɔw. A bɛ san kelen bɔ bi Nigérakaw olu kelen don k'u ka dugumasira ni ka o datugu Benakaw la Abujakaw olu y'a laɲini k'a fɔ ko ka dan sigi nin ko in na k'a sababuya kɛ a kelen bɛ gɛlɛyaba ye olu bolo. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa ala ka sigi ka fɔ ala k'o kɛ jamana ye o taala ala ka bɛn la na jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ o de ye damu ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.